An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye tubabukalo tile 23 janvier kalo an bɛ ale la san 2024. Kunnafoni minnu bɛ an bolo o bɛ tali kɛ an ka sɔrɔdasiw olu ka baara la jamana kɔnɔna na. Kɔkan kibaruyaw an na olu kɛ k'a dafa. APDP ni ale ye jɛkulu ye min sigilen don ka maaw ka hakɛw olu dafa bɔlɔlɔ sanfɛ. Ale fana ye bataki ci an ma ka kɛ ni waleya min bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla ni waati in na n'a sɔrɔ ale kɛlen don ka o kɔn. Kibaruyaw daminɛ na bi Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye chef d'état-major ye Général Umar Baru Jara a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u ka kɛ n'u ka kunnafoniw sɔrɔlen ye kunun ntɛnɛn janvier kalo tile 22 ko min ye ninjugawale ni bamacawale kɛbaw ye olu dagayɔrɔ dɔ kɔni u taara o da walo tuguni ni hakilisigi ni basigi ye min ye pankuru ye ale kɔni ye o yɔrɔ gosi kilomɛtiri 5 labɛnzanga ale worodugu yanfan fɛ. Gosili senfɛ sa u sera ka bamacawale kɛba ma 10 ɲɔgɔnna o bɔnɛ u nin na u bololaminɛw an'u ka kɛlɛkɛminɛw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni halaki ka taa n'u yɛrɛ ye. Finitigiw y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu tun bɛ yiriju dɔ de kɔrɔla la u tun bɛ baro ɲɔgɔn ye la ye ɲɔgɔn ye min tɔ kɔni nana laban pankuru min wulila finitigiw tɔgɔ la o nana u sɔrɔ ye ka sɔrɔ ka u bɛɛ lajɛlen kɔni ni diɲɛ fara pewu. Finitigiw ka baara senfɛ sa ko foli ni tanuni ko bɛ ta ka ɲɛsin u ma a ɲininen don fɛ u ka basigi ni lafiya u k'o waleyaw kɛ joona yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ min kɛra kunungo labɛnzangakaw olu fɛ yen. Halisa Wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna na kalo 7 k'anw baara daminɛnen kɔfɛ min ye Kucala kan ye Buguninta Kitata Santa ko a k'anw bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ ka bɔ baaraw ko olu taacogo ka ɲi kosɛbɛ wa ni Ala n'a kɛra sɔnna ma ko don nataw la o kanw olu bɛna fa minɛnw na kosɛbɛ ka finitigiw dagayɔrɔ kuraw k'olu sigi o dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa n'o fana bɔra ye min ye kan baara tɔ minnu kan ka kɛ jamana fan wɛrɛw fɛ olu baaraw fana kan ka nun don ni Ala sɔnna ma. Colonel Sajo Kamara fɛ ale min ye Wolomasiri tabaw ka minisiri ye ko min ye kalo 7 baara in kɔni y'a to bi nimisiwasa ka sɔrɔ baara la Sankaw fɛ yen min ye Kucalakaw ye ale n'o ye Bugunikaw ni Kitakaw ko baara ninnu kɔni ko ni Ala sɔnna ma ko kalo nata ninnu dɔrɔn na ko olu bɛɛ lajɛlen kun bɛna cɛ finitigi minnu kan ka bila olu yɔrɔ la olu baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ. Général de division Daoud Ould Mohamedou ni ale yɛrɛ ye jamana kɔnɔna lakana minisiri ye jɛrɛ min bɛ sigi ORTM fɛ sa n'o a bɛ fɔ ma ko Malikura taasira a ko k'u kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ jamana kɔnɔna na ni jugawale ni bamacawale kɛbaw dan bɛ se ka sigi olu ka kow la cogo min u y'a yira k'a fɔ ko min ye minɛn kɔni caman sɔrɔla u fɛ jamana yɛrɛ yɔrɔ caman fana komisariyaw kan ka dayɛlɛ brigadiw n'o ye gendarmelakaw ka yɔrɔw ye min ye garde nationale mɔgɔw ka sigiyɔrɔw ye minɛnw maaw n'u bolo minɛnw bɛ se ka lakana cogo min dugudenw olu ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen min ye kan kura minnu fana bɛ yen ka se ka olu fa maaw la ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna don sen na a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye carte d'identité biométrique ko hukumu kɔnɔna na ko a b'a ɲini ko bɛɛ lajɛlen ka t'i ka sɛbɛnw ta ko sabula min ye sɛbɛn ninnu ye u caman bilalen don u dagayɔrɔ mɔgɔw kan ka t'u ta yɔrɔ min na ko maa tɛ ka taa u ta i n'a fɔ a kun laɲinina cogo min ko sɛbɛn caman bɛ yen bi o tigiw ko halisa olu ma taa u nɔfɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko don nataw la ko min ye Wolomasiri tabaw ka baaraw ye o bɛna kɛ ni jamana yɛrɛ kɔnɔna lakana sinsinli ye baaraba minnu kan ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na. Jɛkulu min sigilen don an fɛ yan sa n'o o ye faso ka calatigɛ jɛkulu dɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko APDP a ko ale ye lakɔlɔsili kɛ ni APDP yɛrɛ kɔrɔ tubabukan na ko l'autorité de protection des données à caractère personnel ko ale nisɔngoyalen kɔni y'a ye k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sira kan min ye ja jugu dɔ ye o kɔni bɛ ka tɛmɛ ko muso dɔ Bamako kɔnɔna yan nɔ o bɛ ka a yɛrɛ di dɔ ma k'o ba de bɛ dasi
ko n'i ye waleya in yɛrɛ kɛcogo la ko a cɛ ka jugu kosɛbɛ ko wa ko min ye hakɛw sigili ka maaw k'olu ka bolola hakɛw k'olu kisi bɔlɔlɔ sanfɛ ko baara in ko a b'o sɔsɔ APDP ko ka kɛ ni sariyakisɛ minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔna na n'olu taara san 2000 mai kalo tile 21 san 2013 ko min yɛlɛmana ka se ka kɛ sɛbɛn kura ye ka hakɛ di olu ma olu ka se ka bɛɛ lajɛlen ka données caractère personnel kɔlɔsi ko ale kɔni ye welewelemada bila pôle judiciaire national chargé de la lutte contre la cybercriminalité ma ko a ka sɛgɛsɛgɛli kɛlɛkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin vidéo min n'o bɛ munumunu na bɔlɔlɔ sanfɛ ko hukumu kelen fana kɔnɔna na ko min ye Meta ye n'o ye Facebook maaw ye k'u ye olu fana sɛbɛn ci olu fana ma ko yaasa min ye nin vidéo cɛjugu ye ni ale bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka jigin ka bɔ yen cogo min na ka latunu ka bɔ kow la cogo min APDP ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili lajigin k'a fɔ bi réseaux sociaux kan ni maa min ye ja si ye ka ja tila ka ja maga la ka kuma fɔ a kɔrɔ kuma min bɛ taa mɔgɔ dɔ ka hadamadenya juguya la ko i k'a bila i kunna k'i bɛ se ka wele bɔgɔ jeninen kan a ko waleyaw la ko wa fana ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o sariyakisɛ kɛlen don k'o ta k'u na o la baara don nataw kɔnɔna ka kɛ ni nin waleya cɛjugu ninnu ye APDP ko a kɔni sigilen don ka maaw kɔnɔ maa minnu bɛ yen bi n'u y'a dɔn k'a fɔ ko u ka hakɛw u ka données caractère personnel n'u yɛrɛ tɔgɔla kibaruyaw ye olu bɛ se ka lakana cogo min na wa min ye APDP ye k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa maaw u yɛrɛ tɔgɔla kibaruya minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u k'u lamara ka ɲɛ hakɛw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko nɔn tɛ ko waleya min bɛ senna nin waati in na k'o ti bɛn cogoya si la APDP ale ɲɛma ni o ye Mamudu Samaseku ye ale de i tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn in na bi ka ɲɛsin waleyaw ma halisa sariya ko ta nasira la sa Suala Bayaya Hayidara an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko ale ka liberté provisoire baaraw ko olu ɲinina bi min ye Suala ye ko u y'a lasegin ka na Bamako yaasa ka liberté provisoire ko o bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min ye kiiritigɛlaw ye o kɔni ye Suala Bayaya lamɛnniw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko min ye ntɛnɛn nata in ye min ye kiiri ye a bɛna ka jaabi bɔ ka bin ka kɛ ni Suala Bayaya ka lakanabaw a n'a ka a sɔrɔnadonbagaw olu ka laɲini ye ka fara procureur ye ale yɛrɛ ka kuma kan k'u bɛna a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ntɛnɛn nata in ni a bɛ se ka bila walima n'a ka kiiri kan ka kɛ cogoya min na k'u b'o bɛɛ lajɛlen da a tulo kan u kɔni y'a bila ka taa fɔlɔ Bamakɔ kura kasobonba la a nana ka bɔ Joyilakaw olu fɛ nin waati in na yaasa nin baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min énergie sɛbɛnko hukumu kɔnɔna na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko min ye ministre kɔrɔ Lamini Seydou Traoré Umar Jara ni ale énergie directeur kɔrɔ ye Kureshi Kamara Kureshi Konare ni ale yɛrɛ énergie directeur kɔrɔ ye Joseph Tera Mamadou Sidibé Ousmane Traoré Boubacar Diallo ka taa se Mamadou La n'u b'a fɔ ma ko Mama La Aminata Ɲan Saran Jakite ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bilara ka taa kasobonba la sa ko sabula k'u bolo sera faso nafolo ma k'u ni maaw jɛra k'a bolofilala dun ka jɛya ka fana ka waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin jamana ale nafolo ma min ye conseil d'administration ɲɛmaa ye n'o ye PCA ye Abdramane Dambele k'u ye ale kɔni labila ko a ka taa ka so Yaya Bacili ni ale Baraka Petroleum maa ye u y'o fana bila ka taa ka so o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye Amadou Yatasayi ye k'u y'ale bila contrôle judiciaire la o kɔrɔ a bɛ to a ka so min ye u bɛ don d'a ma a bɛ to ka na i yɛrɛ jɔra min ye kiiri tigilamaw la a ka sɛbɛn olu fana bɛ minɛ a la a sɛgɛsɛgɛli o bɛ nɔ minɛ o bɛ kɛ a nɔfɛ hali bi k'a lajɛ yanni kiiri o kuntala cɛ maa tɔ minnu bɛ sa halisa min ye cour suprême na olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ni ala sɔnna a ma min mana bɔ o fana kɔnɔna na an na o da tulo kan Modibo Keita ni ale ye GDCM ɲɛmaaba ye CFA wari miliyari 40 ani kɔ a y'o de ta ka don suma na min ye tulu ye alikama makɔrɔni ka taa s'a n'a ɲɔgɔnna fɛnw caman ma ka t'o di Segu sɔrɔdasi minnu fatura olu musow ma baara in kɛra Segu gouverneur ɲɛna n'o ye contrôleur général de police Alassane Traoré ye ka taa se Segu ale commandant de zone ma n'o ye Youssouf Umar Sise ye GDCM ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Modibo Keita ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ko waleya in kɛkun ye min ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin sɔrɔdasi muso ninnu ma minnu cɛw fatura kɛlɛda la dɛmɛ in kɔni ko a diyara maaw ye kosɛbɛ sabula maa caman ko sigilen don ni a ye Mali ale ni Niger douane olu tun bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ baara minnu n'olu bɛ tali kɛ wakiliya minnu bɛ se ka tɛmɛ ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ falen minnu bɛ se ka kɛ Mali Burkina Niger olu kɔni kɛlen don k'u kolonso ɲɔgɔn na douane kan ka baaraba minnu kɛ sa ko bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka sigi sen kelen ka Bamakɔ ale kɔnɔna na yan yaasa k'u ka baaraw kun cɛ sa douane directeur général dankan ni o ye colonel major Ahmed Agboya ye
ko ɲamaya tun bɛ ale bolo kɔ kan kibaruyaw la Karim Wade ale sen tɛna na ye jamanakuntigi kalata min kan ka kɛ février kalo tile 25 Sénégalikaw olu fɛ yen sabula conseil constitutionnel y'a jira k'a fɔ ko a ka sɛbɛn n'o ye a ka kofɔli sɛbɛn n'o taara bila olu fɛ yen k'a tun bɛ dantigɛ min ye Faransi o nationalité tun b'a bolo wolofaw ta tun bɛ a bolo Karim Wade ko a ma jɛ koyi ko a na welewelemada bila ka ɲɛsin kiiriso ma kiiriso minnu bɛ diɲɛ fantan 4 fɛ yaasa u bɛ se k'a ka ko lajɛ cogo min na ko wa ko n'Ala sɔnn'a ma ko a yɛrɛ bolo k'olu sariyaw k'olu na se ka ko caman fɔ Algérie ale y'a jira k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sira dɔ kan k'a jirala k'a fɔ ko ale de ye sɛbɛn don non-alignés olu ka ɲɔgɔn ye sen fɛ ka kɛɲɛ ni accord d'Alger kuma ye u y'a jira k'a fɔ ko kuma in k'o tɛ tiɲɛ ye Algérie ye bataki kɛ bataki min ni AFP ale y'o fa siri ka ɲɛfɔli kɛ o ye RDC kɔnɔna na sa ko min ye camion kɔni falenba minan na ko kɔni nana bin dingɛ belebeleba dɔ kɔnɔ maa 18 o de bɔnɛna a nin na maa 10 ɲɔgɔnna olu joginna polisilakaw ko olu kɔni wuli ka jɔ kɛ ko a maa ninnu dɔw kun bɔtɔ don min y'u ka jamanakuntigi ale ka investiture o kɛnɛ kan Faransikaw fɛ yen dɔw y'a jira k'a fɔ ko min ye waleya min bɛ kɛ sa san o san ni maa minnu sen yera guerre mondiale la ko ka se ka olu ka waleya ko o ɲɛnɛmaya o 80 k'o kan ka kɛ Faransikaw fɛ a bɛ fɔ min ma ko Faransi n'a jɛɲɔgɔn kɛlen ka se sɔrɔ Allemagne ale kan u y'a jira k'a fɔ ko ɲinanta in kɔni ko o bɛna na kɛ ko jamanakuntigiw caman wele no a kɛnɛ kan yaasa ka se ka taasibila kɛ min ye sɔrɔdasi maa 160 ɲɔgɔnna ye minnu fatura guerre la diɲɛ sɔrɔdasi sugu bɛɛ lajɛlen bɛ a la u b'a fɔ min ma ko débarquement de Normandie ni o kɛra juin kalo tile 6 san 1944 san halisa ale Faransi kelen kɔnɔna na ko fiɲɛ wulunba dɔ wulilen don yen n'u b'a fɔ ma ko Isha ko ale kɔni ye fɛn bɛɛ lajɛlen cɛ Faransi kɔrɔ n'a kɛɲɛkan fɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen gosi ɲɔgɔn na min ye dimanche sufɛla la ko fiɲɛ in k'a barika bonyana kosɛbɛ a ye tiɲɛni caman kɛ train siraw la pankuru siraw la ale ni Faransi dugu caman na k'a kɔni ye degun don u kun kosɛbɛ dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Lindenburg olu y'a jira k'a fɔ ko u ye banbanci wale ni ka wale kɛbaa dɔ kɔni k'u sɔmi kɛra o la maa in ko muru de b'a bolo k'a kɔni ye muru kɛ k'a yɛrɛ furumuso k'o jogin maa dɔ bɛ yen k'o bɛ taa bɔ a ye fana k'a ye muru kɛ k'o jogin a ka Ala ko ni o ye la ilaha illallah fɔ ye k'o barika ka bon k'o de la k'u bɛna n'a lajɛ a kan ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na Irisikaw olu fɛ yen alors que Irisikaw olu fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko min ye Ukrainekaw ye k'olu ko k'u bɛ taamasiyɛn nɔfɛ k'a jira k'a fɔ ko Prigozhin ko a fatura ko utu kalo tɛmɛnen na san 2023 ko bɛɛ lajɛlen kɔni y'a mɛn Irisida k'a fɔ ko min ye Prigozhin ni ale yɛrɛ kun y'u ka jɛkulu marifatigi dɔw ye n'o olu bɛ baara kɛ Irisilakaw fɛ yen olu ka ɲɛmaaba ye ko kibaruyaw bɛɛ lajɛlen y'a jira ko nka ko k'a fɔ ko nin filɛ nin ko nin ko bɛ kisɛ kan ko a fatura k'o ma sɔrɔ k'o la ko olu ma da u la tuguni Amɛrikɛnkaw fɛ yen min bɛ milliardaire min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Muskil ni ale yɛrɛ ta ye Twitter ye n'o tɔgɔ kura ye X ye a ko n'Ala sɔnna ma ko kalata nata in na k'u ka jamanakuntigi n'o ye Joe Biden ye k'ale tɛ kala ta o ye dɛ ko sabula ko kɔni ka kow kɛcogo ma ale kun minɛ hali dɔɔni ko wa ko kalata nata min filɛ nin ye k'ale tɛna fili tuguni a ka maa sugandi t'a la ko sabula ko min ye Joe Biden ye k'a bɛ ka taa ni sira minnu ye ko o ma bɛn ale ma bi o ma bɛn ale ma sini Amɛrikɛnw ka secrétaire d'État halisa n'o ye Anthony Blinken ye ko ale ye taama daminɛ kunu farafinna yan min ye jamana damadɔw bɛ yen ko a taalen n'o ye ko yaasa Amɛrikɛnw bɛ se ka sinsin cogo min ye Irisiw ni Chinois ye k'olu kɛlen ka fangaba sɔrɔ jamanaw la cɛncɛnfuga jamanaw kan o de la bi min ye Amɛrikɛnw ka Anthony Blinken ye ale kɔni nana Cap Vert kaw fɛ yen a bɔra yen ka taa Côte d'Ivoire Nigeria ani Angola yaasa ka se ka taa lajɛ Amɛrikɛnw bɛ se k'u bolo dɔ yen cogo min na Coupe d'Afrique ko hukumu kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko kunu Côte d'Ivoire ale kɔni baadɛbɛ dasira 4 ani kanangolo Guinée équatoriale fɛ Côte d'Ivoire bɛna na qualifier wa a tɛna na qualifier wa a kɔni sigilen don ka jatemisɛnw olu kɔnɔ ale kan ko hukumu kɔnɔna na hali bi min ye Kaba Jawara ye ni ale ye Laginɛkaw ka dege karamɔgɔ ye ko ale kɔni ye i fasa ja koyi Yamusokorokaw fɛ yen ko nɔn tɛ ko u ka ndolati bannen ko ndolati min bannen kɔfɛ sa k'a ye kunnafonidi min kɛ o kunnafonidi senfɛ sa ko min ye Senegal journaliste ye k'olu ye ɲininkali dɔ kɛ a la o ɲininkali ko sɔɔni ko maaw bolo tun bɛna na se ɲɔgɔn ma ko sabula ko u y'a jira k'a fɔ ko min ye o ɲɛ donna ninnu na dɛ ko ninnu tɛ foyi ye wɔlɔfɔw jamanen don dɛ a tɛ da a ka se ma
ko sili ko o kɔni ana ye bi n'a ko bɛna kɛ cogo min ko wa fana ko min ye u ka joueur dɔ ye n'o ye Guinéen ka joueur n'o ye Agibu Kamara ye ko match tɛmɛnen kɔfɛ ko fana kungo ko Gambi ko Gambien tɛ foyi ye o kuma fɔ ani journaliste yɛrɛ ka wuli k'u kari ɲɔgɔn kan ko Sima Kɔrɛasi ye ko Kaba Jawara ale de hakili bonyana a wulila ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko min ye Yamusokorokaw fɛ yen ko wɔlɔfɔw kɔni bilama k'u kɛlen don masaw ye yen se tɛ se ka kɛ u ma fɛn tɛ se ka fɔ u ye wa u ka supporters bɛ cogo min u nɔfɛmɔgɔw fana bɛɛ lajɛlen bɛ ten Yamusokoro ale kɔnɔna na Egypte ale y'a ka qualification sɔrɔ gɛlɛyaba kɔnɔna na kunun 2-2 ale ni Cap Vert olu kun karilen don ɲɔgɔn na min ye o ballontan filanan fana kɔnɔna na sa Mozambique ale kɔni ni Ghana fana olu fana dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 min ye match ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen sa i b'a ye k'a fɔ ko degun kɔni yera a baara la an bɛ se ka min fɔ bi ndolantan na sa Coupe d'Afrique la Gambie ale ni Cameroun groupe C kɔnɔna na ani Guinée ni Sénégal olu bɛɛ lajɛlen bɛ taa bi nɛgɛ kanɲɛ 17 sɔɔni an mana na ka na o jeu pronostic kow ɲɛfɔ aw ye min ye nɛgɛ kanɲɛ 20 waati Mauritanie ale ni Algérie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Angola ni Burkina Faso o ye nɛgɛ kanɲɛ 20 waati ye kunun sa an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna sisan Côte d'Ivoire ale b'a dɛmɛ dasira 4-0 Guinée équatoriale fɛ Guinée Bissau ni Nigeria ye se sɔrɔ olu ka 1-0 groupe o ye groupe A kɔnɔna groupe B kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko Cap Vert ale ni Egypte 2-2 Ghana ni Mozambique 2-2 ko kabini kelen ko Mali Guinée Burkina Faso Angola k'olu kɔni taara 8e de finale la ko sabula ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko Maroc ko ale ye baara minnu kɛ a ka groupe kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni Guinée groupe C kɔnɔna na ni Angola ni Burkina Faso ko olu bɛɛ lajɛlen ni Mali ko o b'a yira k'a fɔ ko olu kɔni taar'u yɛrɛ sɔrɔ 8e de finale la koyi ko k'a sababuya kɛ min ye ko 8e de finale ko n'o y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ sabanan ɲuman kan ka ɲini ko nin jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko jɔyɔrɔ sabanan ɲuman bɛ nin jamana ninnu bolo ka ban u sera u ka ndolantan labanw na o u ma se o k'olu kɔni taalen don 8e de finale la ko sabula ko n'u ka kuru ta k'a lajɛ ani jamana tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ jɔyɔrɔ sabanan ko nɔfɛ n'o ye jɔyɔrɔ sabanan 4nan ye ko n'i ye Mali cira o k'a bɛ se ka ta o la la Guinée bɛ ten Burkina Faso bɛ ten wa Angola o fana bɛ ten cogoya la koyi ko wa ko bi ko n'i ye nin jamana ninnu ta k'a lajɛ k'u y'u cɛsiri u ye baara kɛ ko wa fana ko ndolantan a ɲɛdɔn bɛ u la kosɛbɛ ka tɛmɛ ndolantan jɛkulu caman kan Emilio Nunes Lopez a si bɛ san 34 na ale yɛrɛ ye kamanfɛn ɲuman ye a b'o ndolantan kɛ Espagnolkaw fɛ 3e division de la nka a ka jamana na sa n'o ye Guinée équatoriale ye cɛludasila don wa bi kamalen min bɛ jouer Espagnolkaw fɛ yen 3e division na dɛ ale de kɛlen don ŋana ye bi match 3 a ye 50 de don a ye bɛɛ lajɛlen da hali Osimhen ka taa se Mohamed Salah ninnu ma k'u si ma se ka tɛmɛ coli kelen kan min ye dugaden ye sa n'o bɛ bɔ Guinée équatorialekaw fɛ yen k'a ɲɛ coli ɲɛ wa k'i yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ ko n'a sɔrɔ ko ɲɛfɛ maa tɛ o ayi ko i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ a ta kan tɛ ko sabula ko kɔfɛ maa de don ko nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu tɔgɔ bɛ diɲɛ maa da k'u bɛ jouer Ligue des Champions na u sɔngɔ ka ca u bɛ tan ko ka na nin kamalen lajɛ ko 3e division k'a yɛrɛ wuli ka na fisa ni ninnu ka 1e division maaw ye cɛludasi la kɔni ko maaw k'u hakili to a la ko ballontan ye dusu de ye C o ye don na terrain kan min mana kɛ k'o de ye C don ye n'o tɛ ko sɛbɛn ko o tɛ yaasa ka se ka festival sur le Niger ale ɲɛnɛmaya sa su belebeleba 3 o bɛna sigi sen ka segukaw fɛ yen ɲinan ye festival sur le Niger ale san 20 ye Mamu Dafe n'a denw a n'a mɔdenw n'a baarakɛɲɔgɔnw u kɔni kɛlen don k'u bolo fa k'a to min ye ɲɔgɔn ye n'o o y'a san 20 n'a ɲɛnajɛ ye a denfaya talen don ka di jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ma k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya to ale bolo janvier kalo tile 30 ka taa se février kalo tile 4 ma Segu fɛrɛ kɛnɛ ko a bɛna sigi yan de ye Segu ye ko aw bisimila su fɔlɔ n'o o bɛ bɛn alamisa don ma arapukɛlaw ŋana fɛn b'an ka jamana kɔnɔ olu ni Cheikh Tidiane Seck olu n'o bila u fila ni dɛbɛ la su filanan n'o ye jumadon ye sa Salif Keita ale na kɛ o masa ye min ye samedi national n'o y'a su bɛɛ la belebeleba ye ko Sidiki Jabate ale welelen don wa fana ko festival in ko a tɛ da o ma koyi maaw bɛ na ka na kibaruyaw di desɛnkɛlaw bɛ y'a kɛnɛ kan foire belebelew fana bɛ sigi Segu kinw fana ɲɔgɔndan bɛ kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ Mamu Dafe ko nin waati in na kɔni ko labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen don Segu kɔnɔna na ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Segu yaasa min ye festival sur le Niger ye a ta ko 20 n'o y'a san 20 ye
kwa ɲɛnajɛ kana fɔ maa si kɔ segu ntɛnɛn na an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 kibaruya kuraw an na olu da aw tulo kan ka kɛɲɛ ni waati ani kow kɛcogo ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. Hallelujah.